An balima Mali kunnafoni jabarani filɛbaw jamana kɔnɔ a n'a kɔ ka farafina ani farajɛla an bɛ foli ni tantoli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Bamananw ko ten ko n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi i b'a fɔ i sababu ɲuman. Diɲɛ kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen ko a mago bɛ kunnafoni na wa bɛɛ bɛ kunnafoni ɲini nka f'i ka kunnafoni ɲini a ɲiniyɔrɔ. A ɲiniyɔrɔ ye jumɛn ye? I ka taa sun kɔrɔ. O tuma Mali kunnafoni an bɛ kunnafoni ɲini a sun kɔrɔ k'a ta a tigi da k'a di aw ma ka mugu ni ɲɛɲɛ tɛntɛn ka ɲɛɲɛ bila yan nɔ ka mugu bila yan nɔ k'a di aw ma jɛlenya yɛrɛ kɔnɔ. O tuma Mali kunnafoni ye jɛmukan kura sigi sen kan, jɛmukan min ni a tɔgɔ ye donsoya ye. Donsoya yɛrɛ ye mun ye? Donsoya nana cogo di? Mun ni mun bɛ donsoya kɔnɔ? Donsoya nafa ye jumɛn ye? An ni donsobaw ani an ka gɔnifɔlabaw ka taa se an ka somaw ma an de bɛna baro kɛ donsoya kunkankow kan. O la aw minnu bɛ jamana fan wɛrɛ fɛ ni aw b'a fɛ ka ni jɛmukan nin sɔrɔ a y'aw sugalen to Mali kunnafoni TV la walima ni aw b'a fɛ k'aw ka mankutiw kɛ ka aw fɔ walima aw ka feerefɛnw k'olu lakodɔn ni jɛmukan kɔnɔ o ka nɔgɔn kojugu. Aw bɛ weleli kɛ 20 22 32 92. Kɛnɛ bɛna sigi maa min fɛ o y'aw denkɛ a n'aw badenkɛ Sule Jara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko DJ Boss. O tuma an b'a fɔ donso den n'a ba ye k'u dansɔgɔ k'u ni ko. N'aw b'a fɛ ka donsoya jɛmukan sɔrɔ awa Mali kunnafoni jabarani sanfɛ alamisa o alamisa n'aw mako bɛ kunnafoni wɛrɛ la nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ aw bɛ weleli kɛ an ka nɛgɛjuru la o ye 20 22 32 92 20 22 32 92.